ambalma renouveau flebra ambe aw foka aw walima do aw munun ba ka danaya da aw kan walasa ka aw kuna foni dogoku jemu kan be sigini sanga kelen konnala abe fo mako 7 sur 7 ale ka bara e ka kuna fundila wele kana jamana kungan ko bawye mununye ka se ko unendo lu ni nyonga cha kaso e ke pmadola kuna foni dogo nye do be no obe kuna fundila de bolo kanu sigi ko o haklinaw olu boroto unu nyonga cha alno ya soro pmadola u be fene haklinaw te kelenye nga to u ba fotento c'est de la discussion que jaillit la lumière o de hukumu kono ambe kuna fundila nani wele dogo ka fara ne era kan wala sa angana kana o kunega ni munu be no ni famia kanga soro la kana o di an la mebra na fle bra ma ni dogo ngono amena kuma munu konege boroto obetalike haute autorité de la communication kuna fondi fima na jema akobela jele boroto yoro o chede on tali o kelendo bisi basa e kaso eke kuna fundila yuka dana ya da makelenga nga ayera nyefe ka foko décret min signera o toko maye ola ambe dakuru ya dama don fo ala basiri ki touré o de kodo nambora yenno kuna fonu betali ke fenani M5 RFP munu ngara sawbie ka Ibrahim Bokar Keita ala mahinara aga fanga yugu fuka na disura suma oluka fanga bi ben clété o jekulu kono bibi na munde bu ni nyonche ama nendo o ni nyonche na mbora yenno mi nye police demsenu oluka taliko e geleya do no fenen kono do ko yurugu bora la do fenen ko yurugu ma boala akara sawbi mi ye police nyama bayre ale bataki mi na an nendo akuma ni nyonche kaso yake bololo sanfe o ere kra yela ko puma e mo chama bolo wala saka ni puma nu bateri anga ma welele Ami Baba Cissé ABC kabo Le Figaro ani Radio Sahel la ABC ini nyangma kaba ini so amba mbifo kan triko fo ani koreke sori parce que nene sori famana don tiendo kuma dola ambe nyon wele mais ante nyon famu quoi parce que akanga fen chama ama que jusqu'à présent amoke wa mowe chifo kone kala sima ki ka wil ka jo sabati parce que courant tige fanga ponyana kojugo ke de la ka kele wili men lute ka famu pour ka tega tanye fe kelem da ke la bela jelen fo kelem da sori Ibrahim Diallo sori nyangma kaba ini sokoma amba Abi Baba Cissé Raskebe Souf Koulibaly ku bela jelen fo munu bela meni na filali ke mali kono mali ko kan ambu bela jelen fo nyama so ka foli kay ka do dunge jamana ye ka do dunge sunkolo yin amusaka ko ala ka nogoya salame bela jelen ala ka kunche ko mandi amma munu mankene ala ka bana segin ko ala ka na salame su bela jelen na amina ya rabbi ala ka ambe sababu amin Mamadou Jara bela jelen ba le don Raskebe la kabo actuel media la Raskebe ni nyangma kabo ni sokoma nga foli bi nkoro mun me plateau sans faire fo ka radio RFA Renouveau FM ani Renouveau TV la me bani fleba be mali kokan koni anto te boro kono aywa a jaranye Youssouf Koulibaly kabo radio rampar la Youssouf ni nyangma kaba mbi fo kan koro fo plateau kayano et kan terke fo Raskebe voilà ama en profiter ka andu an koro kama koro uga pananye voilà aywa amba donc fo anya fo anga madame de lango anga babu fola obetali ka minga anya e ka fo wala sa akasega famia haute autorité de la communication ma kononton debe ale kondalanga ama kononton jamana kuntigi obe ma sabata munoni olube san wolonvla ke blomba nyemoko obe ma sabata munoni olube san woroke kuna fundila were dama be fra nyogon kan ku ka danaya ka ke oluta e kalata e ka ma sabata o ma saba mununi kalatara oluye kuna fundila ko bangunga o folo o bena aramata jama nale ginta o nyema bay o flana o bena Beshiri Jobma ni oye publicité kela oluka chidenye asabana oye Basirigi Touré aleye kuna funi sebena oluka jekulumbe na fo bako asep o manyema bay nga seben fura tale jamana kuntigi jabala la abe fo mi mako décret ayera ka foko Basirigi tokata la ka soro kuna fundilaw yuka danaya de daka o kera sababu kuna fundilaw ye wuli ka joke alamsa temene ka uka nisongo ya ira ka kenyani ni koye ami baba se epmbe akenaka mun fora ani mun kera bon kuma chama fora mais ne ma dala ni fen kera folo parce que andela ka nyoye folo je pense à ce piège là parce que au décret donc fallait que commission collectif est 5 ans oui collectif pour la défense des droits des médias voilà na nyemgo Moustapha Diawara donc en tout ya kungambo odo parce que banjugu
tu es kumata parce que an ma fɛn caman faamu quoi parce que an ka ɲɛma ninnu ne bɛ se k'a fɔ les fêtières parce que an ka baara kɔnɔ bonya bɛ yen parce que n'a ye ɲɔgɔn wele kuma dɔ la an bɛ ɲɔgɔn lamɛn e bɛ to ka ne wele kuma dɔ la a kɛ ten a kɛ ten a kɛ ten tu sais que les autorités an bɛ yɔrɔ min bi u tɛ k'an bonya quoi oui u tɛ k'an bonya donc olu hakilina ko siranɲɛ de don ou bien fɛn wɛrɛ de don parce que jamana bɛ yɔrɔ min bi an yɛrɛ bɛ ka journaliste y'a yɛrɛ de bila kɛrɛfɛ fɔlɔ quoi parce que fɛn dɔ bɛ an tɛ ka baara kɛ a ɲɛ bi naani ma quoi et c'est pour plusieurs raisons parce que an bɛ kɛlɛ de la fɛn caman bɛ yen an tɛ k'a fɔ ce n'est pas que information t'an bolo kɛlɛ sugu dɔ bɛ yen on ne veut pas engager avec les autorités donc on a voté de kɛra de nomination ma kɛ donc an ta ni tɔw ta danfara ye o de ni vote kɛra o y'a bannen de anw de y'olu choisi mais ministre min bɛ yen nɔ bi Aruna Touré ne y'o de fɔ parce que d'après nos informations Shegel ko Banjuguma ko ils sont en train de faire une enquête de moralité sur Basidiki ngo mais ni enquête de moralité bɛ kɛ Shegel est-ce que bɛ kɛ primature la bi ni enquête de moralité bɛ kɛ est-ce que le ministre même quelqu'un qui était dans des mouvements rebelles est-ce que o bɛ kɛ là où il est aujourd'hui donc kuma sugu dɔ bɛ il faut pas qu'il dise ça Basidiki a eu un problème un moment justice y'a diya o jɛlen don ça c'est clair donc pourquoi mais hani problème be an yo de fo aya da kina kan na da lambo yara depuis combien de temps wa anga mo fa munu tara ulu fa an janfa mais c'est nos grandes sœurs Aramata Dia et Bachiria vraiment u ka keto quoi moi je pense que ko olu est prestation de serment ke olu yɛrɛ tara ka baara da kaba an mo saba ni kelen bora la an manga ta prestation ke u tara prestation ke an yara ta kalama les gens même qui les ont élus ulu yara ta kalama o kuma mun de be de toutes les façons on y a fait chocomi diɲɛ kɔnɔ ni bɛ fɛ ka taa jɔna il faut aller seul mais an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ mais aujourd'hui u y'a fɔ cogo min bientôt nous on ne va plus reconnaître la HAC parce que fanga yɛrɛ t'a la parce que la légitimité de la HAC c'est les médias les radios les journaux les télés ou les journalistes de taille donc Basidiki il est plus légitime que les deux là hali ni vote sur un plan de vote n'a kɛra troisième parce que journal HAC mi abe mi ɲɛmaya la olu a tɛ olu bolo. Donc je crois que là où on est aujourd'hui, nous on a dit au Bandjungu, nous sommes des enfants, nous sommes des jeunes frères. Comment on fait au bas, kanga sabali, mais à un moment donné là, il faut vraiment kanga yira que nous on peut faire des actions. Aïwa. Voilà. Sori Ibrahim Diallo, il y a une chama sur Allah sur ikunte node, ikunte. Et ni ko yé chugudi. Kaba masika dafe, ali ne kunte conférence keneka. Aujourd'hui, conférence kunte. Non, Bandjungu la cellule d'Okewo, déclaration d'Oke. Je dis tellement, ne kunta keneka mais c'est comme si kumba keneka parce que moi mon ka bara kuna fondi et puis ni kiboria suku au ka ni matise ka fo kamna nyafuli ka quoi ko imi intéressé au là donc c'est pour te dire que je n'étais pas là-bas mais ni intéressé dossier na kosobe. Je rejoins ABC pour la première fois. Bravo. Pour la première fois nbe gralanzing. Bara nyoya kono bonya kañ. Ni presi tabi kalaje démocratie là ali nambe transition de kono an joro ka beaucoup sobe ni mafle joro nanna obe ambulu fanga bunakunka ni tashia foloy ni kewale ka ke anna CNT sigli la miri bala ma hake min kan ka di amma jira ola o kira kelen flana ida sirama mogo munun be nommé président de la république walma président de la transition fait CNT mogo munun be nommé olu fait les associations fêtières de la presse mogo munun be élu ni kalafili be ke olu je crois que mogo mi nomina ani mogo mi élu la ni olu ka légitimité ou jatemene ni élu la légitimité bola mi élu la mogo saba odi élu la presse tokola kelen bora la. Pourquoi? Certes, on en veut au président de la République, c'est vrai, parce que aller des cas décret de nomination signé qu'on fait, mais avant ça, mon décret, mon fera anye mime, qu'a fait enquête de moralité be Basidiki Touré noka, walma anofe. O enquête de moralité o est critique la mongo ni femba no la o mi fo ko fando reprocher les mbala. Olu de bado mais angata kiri buna kunkan nantara kiri buna kunkan kiri tigla mogo de bese ka o tiana galon ko bi et d'ailleurs on est allé beaucoup plus loin aya ali au dossier au siraro mununa a fora ko fete dossier kono kaba mais quand même pourquoi avait rejeté donc ça veut dire que amunu be nambe anga ala anga barabe kuna fondima
bonya tɛ ka ta ka ɲɛsin an ma parce que fɛn belebeleba fila kɛra min kɛra majɛ ye an ma jamana ka basigi jamana ka ɲɛta kunnafonidilaw n'i y'an ɲiyɔrɔ bɔ a la ka b'a tɔ bi den siga t'a la an da makunnen don fɛn caman kan tiɲɛ tɛ baden fɛn ye i ni mɔgɔ mana gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo cogo ni tiɲɛ nana n'i ma tiɲɛ f'a ye kaba i tɛ ka dɛmɛ dɛ ayiwa Asimina ka jama nin kunnafoni u k'u hakili to a la non mais ne aw de tɛ ne faamu ayiwa ne tɛ mɔgɔ ko kɛlɛ la ne bɛ jamana ko kɛlɛ de la jamana ka hɛrɛ bɛ min na o de ye basigi ye donc bɛɛ ka bila a ka minɛn kɔnɔ ayiwa o ye n donkan ye fɔlɔ han voilà ayiwa Raskibe c'est vrai que Sori ye a genèse fɔ CNT ta kɛra an ka mɔgɔ naani sɔrɔ mɔgɔ fila dira an ma o la an y'an da de an kɔrɔkɛ Burama Fall fɛnɛ fatura conseil économique la mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka ta ka don o place la ka sɔrɔ journaliste de kan ka don a place la nin fɛnɛ ka mana kɛ nin cogoya la tantɔ a cayara dɔɔni dɛ a cayara Kaba i b'a dɔn nin fɛn in na dabawɔrɔ kɛra min ye Banjugu ka kuma na kunun o don jeudi le jeudi a yɛrɛ k'a fɔ ko Basigi yɛrɛ ko ka ɲininkali kɛ ni fɛn de reprochelen bɛ ale la k'a bɛ kunnafoni di baara daminɛ k'a bɛ kunnafoni a b'a ka carte de presse di oui Banjugu ko il a été voir le président de la transition. Il a été voir le Premier ministre, il a été voir le ministre de la Communication en l'occurrence. Mais moi je pense que ni Bassir qui fait un fin qu'est, avec Koko et quand Banjugu lui a dit, mais fait Premier ministre qu'a fait à fly, il est mis qu'à fort, Premier ministre qu'a fait, à quoi aïe, et il n'est pas ni mis qu'à fort. Ou à clair à faut publiquement tourner, mais j'ai un cas de presse quoi. Mais ABC kuma kelen fɔ kaba ne bɛ nin bila minɛ kelen de kɔnɔ o de ye nin ye presse ka bonyabaliya de ye je pense que an tɛ au niveau la bilen les 6 autres membres de la HAC olu bɛ nommé de mais les 3 qui sont donnés de par les fêtières de la presse olu bɛ élu de mɔgɔ min élu la ani mɔgɔ min nommé na légitimité bɛ jɔn bolo donc je pense que en magoté ni là ni watina surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya d'aller en bras de fer avec la presse mais ni commence à tasser à dana ni faux ni plateau kelen qui a l'autre jour ngo les 2 autres membres qui ont été élus et Béchir Diop ani Ramata Dia ngo ou ye erreur de kɛ ou ye fili de kɛ ka ta serment prêté ka sɔrɔ u ma maison de la presse informée maa minnu ye kala ta u ye u ma olu informé ngo ne bolo u ye janfa de kɛ dɔɔni donc n'i ye ne bila à leur place tant que Bassir qui mana ne tɛna tant que presse maa minnu yɛrɛ ye anw élu olu m'a fɔ ko an ka taa n tɛ taa mais aujourd'hui n'i y'a ta k'a lajɛ Banjugu ye kuma kelen fɔ l'autre jour c'est très important a ko ni an kungo wulila ko i tɛ an yɛrɛ nɔfɛ o ye tiɲɛ mais ko ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'u attaquer an na k'i bɛ an ka mɔgɔ caman ka fara olu kan bon je pense que ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bɛ a kɔnɔ doli la ni an ma an kɔlɔsi fiɲɛ bɛ taa n'a ye ayiwa ala kan'o kɛ Yusuf bon n bɛ voix fara tɔw ta kan n b'a daminɛ ten tɔ k'a yira k'a fɔ an ka ɲɛmaa bɛ yen n'o ye Basiriki ye a bɔli min kɛra a ka minɛn kɔnɔ a ka segin a ka minɛn kɔnɔ ko in kana kɛ politiki ko ye a kana kɛ bɔri ko ye quoi surtout moi ne bɛ n basé o de kan a kana kɛ de k'a fɔ ko dɔw fana bɛ yen nɔ k'u b'u ka compte rendu ni nin moi je pense que o fana maɲi et aujourd'hui contrairement aux autres ne bɛ n ka solidarité ni ka soutien bɛɛ bila ka taa Aramata Dia ni Béchir ye munna u élu la de fo n'a sɔrɔ ni texte dɔ bɛ yen nɔ dɛ minnu b'a yira k'a fɔ ko élection kɛlen kɔfɛ o fɔra ko jɛya k'a fɔ ko u ye min kɛ juridiquement foyi tɛ a la ni foyi t'a la juridiquement u élu la de la même manière an bɛ ka kɛlɛ kɛ ko Basiriki ka bila a ka hakɛ kɔnɔ munna o wagati kelen na an bɛ ka mɔgɔ wɛrɛw ka hakɛ an bɛ fɛ k'o bɔsi la non s'il te plaît Kevin s'il te plaît solidarité bɛ yen kɛ mais de la même manière an kan ka solidarité kɛ ninnu fana don min na an taara CNT la n'u ye mɔgɔ 2 di ka mɔgɔ 2 minɛ est ce que an wulila k'a fɔ k'an ka mɔgɔ 2 min taara k'u kana taa non an m'o kɛ o o don an m'o kɛ o k'a fɔ k'u kana taa de an m'o kɛ o don et je pense que maison de la presse présent ne bolo dɛ a bɛ ka tɛmɛ
et journaliste ou Keleka. Et moi, je me retrouve pas dans son communiqué en tant que journaliste. Na tarafogata fo président, moi je coulé une offre gafoga bekan, moi je armée bétan. Moi je pense que en tout au kelela bi, en me kelemina, au de ka fo basirigi bora ka hacker de kono, aka sigin jona aka hacker kono, au kelela. Mais est-ce qu'il a ma profité fenen fenen be ko o be fenen nyefo kunga munu be degu munu be anka nangele no ka amporo oluka est-ce que mi profité olu fenen fraka abiga mogo minu dogoya tan abiga mogo minu korofo ko minu biga dunu ni balata président no fa be alega mogo de la même manière que Basirigi, de la même manière que ABC, de la même manière que moi abiga mogo minu dogoya bi olu fana journaliste audio. Mais allez de biga aerega mogo abiga brechi daele mogo ga dunga journaliste ou to piqué. Moi je pense que journaliste ou manake togo ou bela de lebe relevé aller là en tant que président de la maison de la presse. Moi je pense que bi maison de la presse est présent avec quelle économie te basiri gogo quelle. Et aujourd'hui on demande aux autorités qui sont en place ou ka basiri ki blaka hake kono anaka hake bela delega kambi. Et en tant que journaliste antina son au kelembe no amo ke fo ata dana ka fo basiri ki ka blaga ke kono mais ka fo ko maison de la presse bo o de tako o ke et kelege brega fo ka be en pousser ga do kele do la kelemi tantay on va pas accepter ça. En tant que président de la maison de la presse que et kaba yetendi toma peut-être ni to ga kila tikeli mais fait égal là non ya nyoko na démocratie yo te ti voilà et au yɔrɔ la ne bolo maison de la presse présent bi a bɛ ka bɔ a journaliste dɛmɛni a bɛ ka bɔ o kɔnɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ ye sariya sɔsɔ bibi in na ale bɛ maison de la presse la a bɛ irtel kunna hali n'a sɔrɔ ko sariya bɛɛ b'a permettre k'a kɛ mais bi a bɛ k'a kɛ o c'est un fait qui est là les faits sont têtus et aujourd'hui journaliste sigilen don k'u da de nin bɛɛ lajɛlen kan. Ka sɔrɔ injustice bɛ ka daminɛ an yɛrɛ ka fɛn kɔnɔna la an yɛrɛ ka jɛkulu kɔnɔna la. O ye sariya sɔsɔ ye wa ka kɛ irtel ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ maison de la presse. An n'a sɔrɔ sariya sɔsɔ non o tɛ sariya sɔsɔ ye parce que i bɛ bɔ sanni kun fila don sanni kun fila de don e bɛ fɛn dɔ kunna minnu kan ka voter minnu kan ka kɛ e ka action yɛrɛ kɔlɔsi. Comment il peut se gagner tout dit? Non, je t'arrête. Irtel te maison de la presse ka bara kɔlɔsi irtel ye maison de la presse ka organisation dɔ de ye mɔgɔ bɛ bɔ soit ASEP soit irtel soit jɛkulu wɛrɛ la ka kɛ maison de la presse ɲɛmɔgɔ ye o t'i bɔ irtel tɔndenya la. Ne ma fɔ k'a b'i bɔ a la ne bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ɲɛna mɔgɔ minnu bɛ voter irtel bɛ voter o maison de la presse président sigili la mɔgɔ minnu bɛ voter bibi na e b'o yɛrɛ fana kunna. Aujourd'hui, moi, je pense que Bandjougou Biga Tanaye moi, en tant que journaliste, je ne me retrouve pas dans son communiqué. Parce que avec Kelewere de là, Kelemite Basili Ko Kele. Oui, Gadroy. Amin Baba Sissé, Anya Kafo, et Aleni, ni rencontre une mobilisation blala en question. Moubo expliquer. Bon, Moubo expliquer, c'est des propos comme ce que Kolbali Beka m'a fait ça. Parce que, néo de faux. Bandjougou, ambe minda Bandjougou comme peut-être et kokeo. Ne boira que comment il faut ça. Bandjougou, Basiliki, Dak. En tout cas, il y a des hauts responsables, même Issa Kava et Rebiano, comme on l'a ibene wole. Ça il y a des positions en bande de Kafo, Kata quoi. Ce n'est pas qu'on ne peut pas, mais Djamana Beyoromi. Bandjougou, nous on a même dit que Bandjougou est avec le gouvernement. Même la dernière fois là. Un comité Sigidomi, il était là en train de se justifier. Parce que moi, la Bandjougou de Beke Fanga Deme. Parce que Nico Kananinfo, il met même la pression souvent sur les journalistes, autocensure. Cela veut dire qu'il joue son rôle. Ça ne veut pas dire que Bandjougou est contre. Moi, je peux dire que Bandjougou est plus avec le gouvernement que contre le gouvernement. Contrairement à ce que tu dis. C'est un témoin, nous. C'est un témoin, liste Boradomi. Et réunion de Kera. Il y a eu une réunion à la maison de la presse avec les fêtières pour décider que Oukata c'est un tel là. Sinon, tout le monde les Ramata Dja et puis l'autre Béchir là. Pourquoi Oumaye Kenakan l'autre jour? Pourquoi? Quel est ce que bien c'est de la trahison que. C'est un détail là. Il faut que si Bandjougou avait un contrôle sur l'Irtel là, Ramata Dja ne serait pas à la HAC aujourd'hui. Parce qu'elle est partie au nom de l'Irtel. Donc, c'est une question de liberté, de responsabilité. Minkera à Magnéo, on est 4 ici, en Beno Kodokan. Mais ni boire quoi fait que tu as trahi. Moi, c'est ce que je peux dire que Ramata Dja ne me remplace pas aujourd'hui, elle ne me représente pas. Mais seulement ni fait mimania à Kafo. Maintenant, la solution de Benina, si les deux avaient refusé là, on allait avoir encore plus de poids dans le combat. Même sans eux, on va avoir mais pour être au lieu de Bolo, où le Bédion représenté lui. C'est vrai, il y a quelques confrères. Moi, ça ne m'étonne pas. Moi, si j'ai un problème aujourd'hui, tu vas avoir des confrères qui vont prendre de l'argent pour faire le travail. On a vu ça dans ce pays-là. Mais en Yéra Kele, en époque, moi, Kele, Dongodo.
Mais les gens sont là, certains restent à la maison, certains se disent non, ça ne m'intéresse pas. Tu sais, l'injustice là, à chacun son tour, il faut combattre ça. Mais un jour là, si toi tu es victime là, il ne faut pas venir parler. Sorry Ibrahim Diallo, on a mobilisé na era Congo Willa. Bon. Et quand on donc ça va parce qu'il m'a eu au Dongo. Il était occupé. C'est pas ça, j'étais occupé. Kaba, même fina. Agi mo joli de. Agi mo kononton. Mo kononton bi mo joli do. Bi mo ko shegi ne ka nga soro no ka so yake mo ko kelemadu. Bon 600. Le communiqué ou la déclaration de Dante. Sincèrement parlant, moi je ne suis pas contre nos confrères qui sont déjà là-dedans. El Béchir ni et Ramata, mais je ne suis pas contre. Mais Assimi, le message, les 4 messages forts qu'il a adressés à Assimi, c'est cela qu'il faut comprendre aujourd'hui. Ça, c'est des messages forts. Malik Onambi, ni Kokeramina, pour que Kokato est à la fin qu'il me dira. Ah. La presse a évité ça. Jusqu'ici. Jusqu'ici, la presse a évité ça. Un décret présidentiel qui a nommé 8 personnes. L'organe fait 9 personnes. Une personne manque. Ni ko de ba non là. Que la justice nous édifie ça. Tchekata place là. Assimika a décret signé. Où est le problème? Ou bien aucun fois mieux reprocher là. Qu'on nous dit exactement ce qui l'empêche d'être membre de la HAC. Angaponi kono. Djemana ma côté ni non. Déclaration ni aye message nani. J'ai dit que je n'ai pas été, mais j'ai suivi de très près. C'est des messages forts qu'il a lancés au président de la République. Président de la transition. Le président de la transition. ABC il a dit effectivement. Souvenir Bandou Reka Keta de la Ali Kumado Beniko Kiba Foradola. Abi voulait personnellement Abi l'aide. Abo Kenena Kache. Bon, Anga Sabali. Nous, on a compris à un moment donné, moi personnellement, le gouvernement Bénin fait. Mais aujourd'hui, déclaration qu'on fait. Ne aye ka fo jam Romindou. Ana kambe on fait hein. Kaba. Mais ne ba digi Assimi de là. Jimana makote ni mon kele labi. Anga boni kono décret kata fait ni fente basique non là qu'on le met dans ses droits. Ayo. C'est aussi simple que ça. Muna ante mobiliser en reka Congo là. On y ningal de Bembi. Kaba. Muna ante mobiliser en reka Congo là. Ibaro fin ye fin flade. Ka son fanga tama. Ka son tien tama. Fin fly. Et il se voit ka fo 600. Ko Banyugu ko lui il ne se reconnaît pas dans les propos tenus par Banyugu. Mais Banyugu ye kuma kelen du mais fort communauté tient. Armée en beka armée. Mais ni koko kelabi ko e akina do fort. Ka tient do fort mo te ga armée ka. Ko e faso de djui. Mais ka o ga kebio. Mais attention. Ni ibi ki ka bara menali. Non. Aïssa. Kaba aujourd'hui Mali Konéa ni iye kunafun dilay. E mana sɛbɛnni fɛn fɛn kɛ bi aujourd'hui ko transition ye baara dɔ kɛ ko o baara e bolo fiɲɛ bɛ o la ou bien e bolo o kan ka dilan nin sira fɛ e ye fasoden jugu ye c'est là il a parlé des soi-disant patriotes mais o y'a ka hakilina de ye o que tu te retrouves dans ces propos ou pas mais est-ce que le président de la maison de la presse ko ka na devant ses confrères devant le peuple ko ka ka kuma kɛ kama a ka hakilina fana fɔ mais n'a ye kuma min fɔ ni te tiɲɛ an bɛ se ka kuma o de kan mais Banyugu ye kuma kelen jumɛn fɔ k'a ye dɔgɔlima kɛ kelen a ye kuma jumɛn fɔ ko min ye nkalon ye kuma min fɔla tiɲɛ ni wari mais Issoufou fana ka droit ye k'a fɔ qu'il ne se retrouve pas dans ces o y'a ka hakɛ ye o y'a ka hakɛ ye mais a ko k'a ye dɔgɔyali kɛ ne ma dɔgɔlima yɔrɔ la min y'a to an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kaba o de fɛn filɛ nin ye kaba i b'a dɔn l'éthique et la déontologie bi n'i ye journaliste ta 100 min bɛ a sira la tɔgɔmɔ kaba i bɛ tan de sɔrɔ a la bɛɛ tora nata bolo bɛɛ tora nege bolo bɛɛ tora fɛn bolo bon ni miɛtɔ cɛya la profession kɔnɔ professionnalisme bɛ na yɔrɔ jumɛn solidarité bɛ na yɔrɔ jumɛn et yɔrɔ min na vous avez été 3 à être élus kelen bɔra a la fête tɔ bɛ ka fara o kan maa minnu yɛrɛ aw n'olu bɛ ka fara olu kan mais pour que aw fila bɛ taa CNT ta ma kɛ a bɛ se ma bɔ k'a fɔ u nana de fɔlɔ yamaruya ka di u ma ka bɔ n'a mɔgɔ ɲɛ ka sɔrɔ ka taga mais kunkota b'o de la mais du moment que maa fila yɛrɛ maa 3 minnu élu la maa fila i fosi ka bɔ tɔw cɛ la k'u den ka taa ka t'u ka prestation kɛ et conférence min kɛ l'autre jour Banyugu ye kuma min fɔ l'autre délégation min kɛ o don maa joli tun bɛ yen jama man ca dɛ presse la an jama maa joli tun bɛ yen mais alors donc an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kaba an tɛ se ka kɛ kelen ye ka da kan tant que dɔw bɛ nege bolo tant que dɔw bɛ hɛrɛ ɲini na fanga bolo
u tɛ se ka ye kɛnɛ kan u tɛ se ka fɛn tɔ kan. mun na an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. mun na an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan parce que ne tɛ taa fo ka taga se i b'a fɔ n kɔrɔ y'a fɔ cogoya min na a bɛ se kuma min fɔ ko ni n kungo wulila je pense que peut-être a ye kuma min fɔ o b'a kelen de. c'est que je dis j'assume pas. non ngo i kelen de ta ye o i kelen de kumakan ye sinon ce que moi je dis c'est très clair. Ngo Basiri qui bora ka droit de kɔnɔ a ka segin a ka droit kɔnɔ. C'est clair. C'est très clair. Ne tɛ mɔgɔ ye k'a fɔ ko n'a sɔrɔ n kuma jɛnɛ ye fana hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan kelen kun t'an jɔ kɛrɛfɛ mais n bolo bi Basiriki bɔra a ka droit de kɔnɔ et il faut le mettre dans ses droits mais ne ko de n ka an kana bɔ o de kɔnɔ fo ka taa fɔ ko o yɔrɔ kelen na an bɔra min kama k'a fɔ mɔgɔ caman bɔra min kama k'a fɔ k'u nana nin kɛlɛ de la an bɛ ka nin kɛlɛ de kɛ an kana bɔ o kɛlɛ kɔnɔ fo ka taa don mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ o kɛlɛ in pour la fo ka taga olu fana ka moral saper. Moi je pense que maison de la presse présent kuma ka tɛ ka se foyi an yɛrɛ kungo la peut-être mɔgɔ caman ma bɔ mais ma journaliste caman fana mankan ngo ne minnu ko Basiriki man ka don yɛrɛ ne ko ne de m'a mɛn Yusuf de m'a mɛn k'a fɔ ko ne journaliste minnu mankan mɛn ABC Mustapha bɔra sisan nɔ ni ye Abdramane émission an ka émission bɛɛ la hali Aranpar la hali sɔrɔ ne y'a fɔ je pense que an bɛ kuma o minnu kan moi je pense que ne y'o caman de ye minnu ko Basiriki jɛra a ka hakɛ la et a kan ka bila a ka hakɛ de kɔnɔ ne y'o de caman ye ça c'est très clair mais an kungo la an tɛ ye parce que kuma caman i b'a sɔrɔ an hakilinaw de tɛ kelen ye o la ne to o bila k'a fɔ ko miɲɛtɔya non ne bɛ an ka baara in bonya o ma kojugu mɔgɔw hakilina bɛ se ka kɛ k'u tɛ kelen ye k'a sɔrɔ aw fila si tɛ miɲɛtɔya la ye e min bin kɛra e min kan ani e min bolo k'a fɔ non bi ma k'a kan dɛ a jo b'a la i b'a sɔrɔ aw fila bɛɛ bɛ tiɲɛ dɔ de kɔnɔ mais o t'a yira bɛɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ kan i kɔnɔna tiɲɛ kan mais o t'a yira toujours k'a fɔ de ko an i n'a fɔ dɔ sanna de dɔ feerela de non ne ko mun na n ko Raskebe n ko mun na n ko Banjugu ye kuma minnu fɔ n m'a fɔ ko a ye mɔgɔ dɔgɔya n m'a fɔ a ye mɔgɔ nini mais a ye kuma minnu fɔ n ko a bɛ ka mɔgɔ minnu défend parce que à travers Basiriki a bɛ ka corporation de défend ne bolo a bɛ ka mɔgɔ minnu défend a y'olu dɔw de moral saper a ka kuma kɔnɔna la ne ye k'a fɔ président mɔgɔ minnu bɛ n'a y'a sɔrɔ ni a man kan tɛ k'a fɔ ko o mɔgɔ man kan tɛ k'a fɔ ko dɔw ye fasoden jugu ye Basiriki taara fɔ o sanfɛ k'a fɔ de ko mɔgɔ minnu bɛ ka taa Banjugu ko mɔgɔ minnu bɛ ka taga fɔ bi ko président ɲɛna k'a fɔ a bɛɛ ka ɲi a ka ɲi a ka ɲi k'olu ye président juguw de ye. Awɔ a y'o de fɔ o kɔrɔ k'a fɔ ale fana ye mɔgɔ dɔw fana bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ don da kelen fɛ. Moi je suis pas là ne tɛ se ka mɔgɔ si défend injustice kan parce que injustice de kɛra Basiriki la et an tɛ se ka mɔgɔ si dɛmɛ o kan mais bi min kɛra les faits sont têtus maison de la presse bɛ jeu wɛrɛ de kɔnɔ min tɛ an journalistes ka jeu et collectif min créé là je me retrouve dans les collectifs mais je me retrouve pas dans la déclaration. Parce que le jeu est on est d'accord mais hakili la caman fɔra débat in na walasa mɔgɔw k'a faamu nin kɔfɛ mɔgɔ caman ba ye fɛn caman faamu a la an bɛna M5 RFP dagaba wuli bɛ yen nɔ an bɛna hakilina miiri ko kan ka sababuya kɛ ka bi dɔgɔkun jan tɛmɛnen c'est vrai que M5 RFP tile kelen ma deli ka kɛ bɛn bugu ye mais kɔsani na an y'a ye k'a fɔ bɛnbaliya yɛrɛ o dugu jɛra kosɛbɛ ka sababuya kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ko bugɔli dɔ bɔra a la ka sababuya kɛ maa dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Kawural renouveau o maa ɲɛmaa ye ko ale tun bɛ réunion kɛyɔrɔ la o kɛra sababu ye a fɔra ko o ka labɔ o ko tɔ juguyara ka taa fɛ fo ka taa fɔ ko mɔgɔ dɔw bɔra mɔgɔ dɔw mais ABC kuma min ni o yɛrɛ bɛ gɛlɛya la bi bi in na o ye k'a fɔ ko premier ministre min ni o ye Choguel Kokala Maïga ye ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ premier ministre la k'a ka bɔ M5 RFP comité stratégique maa ɲɛmaaya la. An bɔra débat min na sisan président de la maison de la presse Dak de Kundo oui Dramane Alou Koné Dak taara CNT la domi il a laissé la place à Banjugu o kuma tɛ ka caya tu sais moi je pense que M5 RFP surtout bi M5 RFP on y kunu M5 RFP tɛ kelen ye quoi aujourd'hui on a comme Tapo y'a fait quelques demi-lettrés qui sont dans le clan Choguel. Mais les vraies têtes quoi. À tête pensante. Les têtes pensantes, les Bachili, les Modibo Sidibé, les Koniba, les Madame Si, Ani Mouawere, Oulube Fandoin fait. Mariko nono ni Clément nono ni mo chama tumbe ani diko mo chama tumbe M5 la otien tourni en fait ne bisa ka foko M5 te atoko koni be mais kele min be kana bi
Il y a Premier ministre, on avait M5 qui reçoit. Ce n'est pas à lui de se déplacer. Et puis un jour aussi ouvrable, avec les moyens de l'État, il est parti jusqu'au niveau du siège du M5. Ça, c'est une faute. Ni peut faire comme M5. Et puis tu n'as pas de compte à rendre aux gens du M5. Tu es Premier ministre de tout un pays, de toute une nation. Donc, ni peut faire comment il veut que moi, nous tu dois faire la même chose avec le M5. Ou Aniba, que peut-être tu vas faire ça un dimanche où il te barre là. Tu vas avec tes propres moyens. Mais l'autre jour là, à Tara, c'est un premier ministre qu'on a vu. Mangaya Mingula, ce n'était même pas une bonne image pour le pays. Parce que Doya Dabakama, moi je n'étais pas là-bas, mais je pense que Shogel, depuis longtemps, mon chama yofo, à quelle heure Willa M5 avec le chèque Matisoko, parce qu'à fort qu'à placer des blancs. Mais Okma Dalente Morona, au lieu de faire la nion quand elle est premier ministre, qu'à dit. Bon, si toi tu es tellement occupé, Shogel doit être tellement occupé, Bidjamana Yoromi, que d'aller s'asseoir dans des réunions du M5. Maintenant, Youssouf. Bon, nous devons Bantouguni ABC là. Comité stratégique mina avec la faute. Côté pensant tout ni des militaires. Des militaires nous au lieu de M5 jolé tout faut attacher rectification de la transition. Il y a tête pensant qui nous ferait. Ni moro yoko l'unini dominable foko et primature de la M5 ma. Ou quel est un guerre la moro kuma au kuma y a un bladi. Il y a des militaires minunale. Au lieu de Chogel qui est premier ministre, au lieu de Jolé Tourako. Donc M5 ko kumbana wakati mi fanga jara mais Chogel kene mais journaliste chama mseka go témoin Chogel yere kumara wera kuma baga communiquer ga ba fin avec la tour nga chambe ma WhatsApp fait. Ayere avec la ga chambe ma WhatsApp fait. Wakati aso Chogel kene ne be. Donc ton nous mutara lettre ba munu be ga fo. O lettre ba munu kuma ga fo kuntin. Canon fort. Non, attends, je vais te le une seconde. Une seconde. Une seconde. Moi, j'ai cité des noms. Kadjetouchi, Modibo Siribé, Bachili, c'est des gens qui étaient au M5 dans la rectification. Non. Et bon, faut dire, on va le choquer tout dit. Bachili Kunté, ça. C'est pas ça. Bachili Kunté, Modibo Siribé, Kunti tablé. S'il vous plaît, ça. Nebinde M5K, mouvement mi couverture, aligné tardaro. Madala ka fo. Kuga conférence Kelinga fort encore. Madala. Kafoko comme neni ekume nyoye kabaka tia. Et mini ben bi. Ode ka fo. Donc, la Premier ministre, depuis le Premier ministre dira domina, on est venu au comité stratégique pour que le Premier ministre de Kélé, en minute, en rebolo quand il dit. Kélé madame neni et minou bora sal gona do tout ga communiquer et tout ga déclaration la djeban. Oui, déclaration ge. Comité stratégique au kuma gontene, Premier ministre n'est ici aller le boy. Aucun non, ay sigagata au comité stratégique Kélé ngono. Aga fo bo Premier ministre mi en kuma dit. Anta an yɛrɛ dɔn a la bilen a bɛɛ ka bɔ kɛ ni bɛɛ bɔra n'a sɔrɔ u bɛ ka min fɔ ko tête pensante nin bɛɛ lajɛlen ko o b'u nɔfɛ n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ dɛ u bɛɛ ka bɔ kɛ u k'a fɔ k'u bɛɛ y'u désolidariser an y'a ye en dehors du comité stratégique a bɛ ka minnu wele ko tête pensante u yɛrɛ dama ka fara ɲɔgɔn kan ka communiquer kɛ ka tila tuguni k'u yɛrɛ ka premier ministre dɔgɔya o communiquer kɔnɔ an ka sabali sa mun ne M5 ko bibi na mɔgɔ dɔw k'u yɛrɛ réclamer yɛrɛ k'a fɔ k'u ye M5 ye u kan ka maloya la parce que wagati jan kɛra wagati min kɔnɔna la u y'a bɔ yen et puis wagati kelen min na i bɛ k'a fɔ ko mun na Chogel bɛ ka accrocher fɛn na comité stratégique président la o wagati kelen i yɛrɛ ɲininka kɛ mun na ninnu fana bɛ fɛ diyagoya ka Chogel le bɔ comité stratégique président la et pour quelle fin mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u ye M5 bila wagati min na Chogel bɛ wele ko comité stratégique président o y'a sɔrɔ ninnu tɛ yen koyi. Kumana mina u kun be no kuma u saba kun be jɛ ka papier signer ɲɔgɔn fɛ mais wagati min na mɔgɔw nana ye k'a fɔ ko comité stratégique fanga dɔgɔyara ka u ji min ka déclaration dɔ la a y'a fɔ ko président kun tɛ comité stratégique la taa kun t'a la u saba de kun be jɛ ka signer ɲɔgɔn fɛ comité stratégique bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Troïka au kuma n'olu ye tiɲɛw ni mais wagati min na Chogel kɛra comité stratégique président yɛrɛ des militaires ninnu dɛ olu de ye Chogel kɛ comité stratégique président wa olu de tilala tun ka Chogel ka kɛlɛ kɛ fo ka taga kɛ premier ministre ye don min na i bɛ ka mɔgɔ minnu fɔ olu tɛ dɛ n'a kun danna olu ma u caman ye mun fɔ i ye Cheikh Oumar Sissoko ka kuma lamɛn don min na Assimi ye prestation de serment kɛ CICB la a ye mun fɔ ko Chogel kɛra premier ministre ye k'a kun tɛ yen ko a t'a kalama Cheikh Oumar Sissoko de ye nin fɔ u caman kun tɛ yen. Mais an ye nin bɛɛ suivi ka na se fo a laban ma mais don min na Chogel kɛra premier ministre chef de file de l'opposition ka cabinet na a don
tɛ i ka taa ɲininkali kɛ nin ni min ni dɔgɔyalima min ni jeunes y'a da nin cɛkɔrɔba ninnu kan yen nɔ. O fana man ɲi Yusuf. A man ɲi an m'a fɔ a ka ɲi mais kuma juma tun b'a kɔfɛ aw ye yɔrɔ bila aw tununa bi de komi a fɔra ko primature dira ma aw seginna ka na et on a compris aujourd'hui que k'a fɔ k'u segin tɛ foyi ye fo ka na premier ministre kɛlɛ a yɛrɛ ka regroupement kɔnɔ. I b'a faamu cogo di bɛnbaliya wagati o wagati fo ka na se nin hakɛ ma bi bi in na k'a ɲini ko premier ministre ka bɔ comité stratégique ma ɲɛmaaya la. Isa Kaba ne ko baara min bɛ premier ministre bolo o baara dɔgɔyala fo a ka tila ka jɔ comité stratégique président kɔrɔ wa. ɲininkali bɛ yen. Kelen mankan in bɛɛ daminɛ mun nɔfɛ ko dɔ tun bɛ réunion kɛyɔrɔ la ko ka wuli ka bɔ salle kɔnɔ ko parce que k'a tɛ comité stratégique la. O y'a sɔrɔ dɔgɔkun fila a ye vidéo kɛ. O y'a sɔrɔ o ye san kelen kɛ a bɛ comité stratégique kɔnɔ. Il participait à toutes les réunions avec le même premier ministre avec le même Choguel qui est aujourd'hui premier ministre. Choguel ye comité stratégique invité ka taa primature la o cɛ kelen tun bɛ a kɛnɛ kan f'a y'i jɔ Choguel yɛrɛ kɛrɛfɛ o ma de ka gɛn. Pourquoi après une année a bɛ comité stratégique kɔnɔ bi de Choguel ko k'a ka wuli ka bɔ salle kɔnɔ kelen fila maa minnu firila Alaji kan k'a bugɔ k'a labɔ salle kɔnɔ est-ce que ils sont membres du comité stratégique mais ils ont participé à la réunion non minnu y'a bugɔ minnu y'a labɔ k'a fɛ fini o bɔra kɛnɛ ma wa o tun bɛ kɔnɔna la de. n ko olu tun bɛ kɔnɔna la de et Alaji ko a ka vidéo la premier ministre a jaabi nka a ma o yɔrɔ jaabi Alaji ko ale welela k'ale informer ko bi ni i na réunion kɛyɔrɔ la ko premier ministre n'a ka maaw bɛ ka bɛrɛbɛrɛ k'i kama k'u bɛ n'i bugɔ k'a taara 5e arrondissement na ka taa kuma fɔ yen a sigilen premier ministre ko k'a ka wuli ka bɔ u y'u fira kan Cheikhou Cissé ko Alaji binna ale yɛrɛ de kan u y'a sɛbɛn k'a bɔ ale yɛrɛ de kan k'a bugɔ minnu ye Alaji bugɔ minnu y'a labɔ salle kɔnɔ olu bɛ comité stratégique kɔnɔ wa. Kaba aujourd'hui c'est une honte maloya de don ka Choguel ye premier ministre ko e ka nommé ka kɛ premier ministre ye kalo joli presque 10 mois e bɛ comme co-président du M5 RFP o tuma mɔgɔw banna M5 kɔnɔ Kaba. Mais est-ce que ce n'est pas politique là, est-ce que c'est pas aussi profond ni Choguel est comité mino de chef ça Choguel sera mini n'ale démissionné ka bɔ M5 présidentiel la comité stratégique ɲamaya la ni don min ale ka premier ministre ya bana ale ka fanga de bɛ ban pewu donc n'a gɔnna ou bien n'a remercié la walima ni a bɔra premier ministre la a bɛ se ka n'i positionner ka kɛlɛ wɛrɛ kɛ mais ne ko ma laban ni min ye Kaba M5 yɛrɛ tɛ yen bilen kuma kelen ka bɔ kuma na n ka kuma d'i ma M5 IBK bɛ gɛn don min na maliyɛn bɛɛ ko maa tun bɛ bɔ boulevard sanfɛ bɛɛ yɛrɛ k'a fɔ ko M5 man kan tɛ ka ci ko M5 kan ka to de comme un mouvement de veille dis-moi depuis don min na premier ministre kɛla Choguel ye fo bi M5 ye Gwara Dako joli kɛ M5 ye c'est pas logique quand même que premier ministre a dit M5 ma M5 a tila ka Gwara da quand même ka Gwara da mais ko mouvement de veille Kaba ni mo fɔ ko M5 ka to ko mouvement de veille M5 tɛ fanga ta ye o M5 tɛ transition ta ye o moi M5 bɛ de ko ni ka c'est fini erreur primature de la M5 de ce n'est pas une erreur transition daminɛlen ni bara kun kɛla fanga tigilamɔgɔw fɛ n'o kun ma ɲɛ Choguel kelen kun bɛ bɔ k'a dénoncer mais pourquoi ce même M5 aussi ne dénonce pas aujourd'hui ɲininkali bɛ yen dɛrɛfi joli bɛ ka kɛ bi mais n'a b'olu de bolo combien de scandales combien de bruit n'a b'u bolo Kaba mais o tuma na donc o kɔrɔ de ye ko ni fanga bɛ an bolo an bɛ ka mara ni cɛnni min kɛra an bolo an kana fɔ an yɛrɛ M5 ye réunion extraordinaire joli kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ premier ministre ko nin baara bɛ ka kɛ k'a ma ɲi mais on n'a pas vu. an bɛ segin ka na Sori Ibrahim Diallo. Kaba gɛlɛya fɛn fɛn bɛ M5 kɔnɔ parce que M5 yɛrɛ ni ye regroupement in jateminɛ mɔgɔw de faralen bɛ ɲɔgɔn kan hétéroclite c'est-à-dire u hakililaw ma deli ka kɛ kelen ye o jɛlen u tile kelen hakililaw ma deli ka kɛ kelen ye Mali ko la u de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ groupe ye si aujourd'hui Choguel a un problème pas parce que il est à la présidence du comité stratégique non parce que beaucoup du M5 aujourd'hui réclame le départ de Choguel à la primature. Problème ben yoro de là. Et on oublie M5 en tant que regroupement ou mouvement avait c'est un de reconnaissance règlement intérieur ballon. Oui.
un président, il can't boire la choudi, il can't bla choudi. On fait fi de tout ça. Aujourd'hui, le problème, ce n'est pas comité stratégique. Le problème, ce n'est pas aller à la réunion. Le problème, c'est que ces mêmes membres du M5-RP demandent aujourd'hui la démission de Choguel. De la présidence du comité stratégique. Pas du comité stratégique. De la présidence de la primature à Kaboué. C'est-à-dire que Ouma placé sur on va faire Choguel ka Djamana Marachoumi Choguel Nana Ayaye Kafo. Quand tu es chef de gouvernement, tu as un programme à exécuter. Ce programme est édicté par le président. Eh bien, président Kabaradla. Au Kayeta ou Ibetanoudi. Groupement Kayeta, Ibo de Bla. Maintenant, M5 RFP Moro Yaye Kafo. Choguel non lu technique la clé. Au local, quand il Choguel fait Gomi, quand il a traité Tomi. En termes de conseillers, en termes de chargé de mission, en termes de directeur, Choguel y a une bébla. Non, mais c'est le pays, il s'agit du pays. Il s'agit du pays. Aujourd'hui, Choguel a fait une rupture avec M5-RP. Mais c'est normal. Non, attendez. Pour prévenir, dira M5 de ma. M5 Mokodo, nous lui espérons. Mais fina. M5-RP. Non, problème est Romina. M5-RP, il y a beaucoup de cadres là-dedans qui ne sont pas satisfaits de la gestion de Choguel. Ils n'ont pas été intéressés par Choguel. Quel est Mimba Kono? Ce n'est que ça qui ne dit pas son nom. Une seconde. Neko, Choguel Tagalé. Et en haute fois, Sanish Irakabi. M5 m'a dit. Et Ibega m'a dit, comment dirais-je là? Dit commandement, qu'a dit Ibega Mawa. Choguel Betara Domina. M5 mort m'a fait que Choguel Katara au nom du M5-RP. Oui. Kata au nom du M5-RP au cours de cours, ça dit tu incarnes désormais le M5. Le M5. Mais ni M5 a coulé là et mini. Moro kaba domina Choguel que la préministre. Moro beyne do fin clémina au de 10 commandement minkela kuka barak odi. Awati est-ce que chez moi on est présent à programme Kodo c'est pourquoi a falloir ko ka prémissa di M5 ma prémissa di ko M5 ma ti dora ka M5 a akina do bala mais ni e kala prémissa au nom du M5 RP e ma se o akina tabala to kumbila e mais kebe bi ras kebe gamini fo ani tienga ja ABC bora fo ça ale ere a fo ka kuma damne la ko premier ministre ya Jeroma Bondongo do igataka M5 Eleona. Mais là, si tu as une recommandation, non, s'il te plaît, écoute-moi. Moi, au Kélé ne connaît la M5 négocie également. Warati, reviens nous voir. Faut que tu fasses ou que tu faut que jeudi. Non, il y a un enfant, il y a un miningé. Moi, je pense que nous avons tout fait. Ni moi, Kélé nous comme bon. Moi, bâti bola en encore un journaliste et plateau de gafo. Quand Ali Kuma Choguel pour WhatsApp, quand tu as l'âme, que Choguel te son M5 nablé. Maintenant, au fond, avec la il y a un problème et tout. Faut que sur les mini fois Orelo, c'est des gens aigris, n'est pas fort tantôt. Retirer, c'est des responsables. Bon, nous retiré, mais Minumbe place, quelle est là? Place, Choguel Kumolombe primature là, il va avoir primature là. Mina scénario téléphone. Je vais Choguel bo primature la bi. Ces gens là où Tita M5 RFP comité stratégique et rien à blé. Wa oyu ko M5 ko bané tukuni peu. Faga senga na tukuni. Et ça bi faut été non faut été M5 comme Albert Fotogram M5 est ko ki vide. Mais mune ben bi anga M5 to ko ki ga Choguel kele drone bi. ABC comité stratégique kele c'est stratégique. Mumbese ka kebi voilà ça manga ka doga ni ko nanga nyashi jamana baram. Non, moi je pense que Kobe Yormimbi M5 beka yareke katade. Parce que Renault Minker la dernière fois où il y a décision de Takado Boala. On dit qu'on a expulsé, on a Dogena. Non, moi j'entends même expulsion. Non, suspension. Non, où il y a Mingen 600, où il y a Mingen et Borak 600. Aladji, on l'a expulsé de la salle. Oui, de la salle. Donc maintenant, Dofana suspendra. Bon, comment Beka Tchaï Chokomi, moi je ne vois pas les gens du M5 se retrouver encore. C'est pourquoi Ango Choguel qu'il reste là-bas ou pas. Parce que l'être follow min sebena, Madame Sinou nous fait, Ani Modibo Sidibé. Uko, CNT Kokuma, il a une plainte contre le CNT. À quel Choguel est premier ministre de Gomenata.
mun ne bɔra la foyi deuxièmement mɔgɔ minnu sara diko ka yɔrɔ la o kuma fana b'a kɔnɔ mun ne bɔra pourquoi c'est pas réglé avant que Choguel que premier ministre évite que micro jɔ a da la il a dit que ça ne doit même pas prendre du temps ça c'est des choses c'est sur ces faits là que les Maliens même disent l'argent de l'armée qui a été détourné et beaucoup même. Donc aujourd'hui là c'est les militaires qui contrôlent ni fin quel c'est sur le plan sécuritaire un peu et ça c'est les militaires sinon politiquement qu'est-ce qui s'est passé le pays est isolé. Tu vois des gens là qui sortent dans la rue pour dire qu'on quitte la CEDEAO. Premier ministre il dit qu'on ne peut pas quitter la CEDEAO. Est-ce que vous avez ça, ce sont ses propres éléments. Donc il y a de l'amateurisme, il y a une crise qui est là, mais moi je ne pense pas que Choguel parte ou pas là, c'est pas ça mon problème. Ce n'est pas seulement le M5, même Bitar Bora comme l'autre jour là, que c'est un clashé. Le CNT aussi doit être évalué. Le CNT doit évaluer le gouvernement. Mais ni eko CNT fana kanga évaluer. Tu vois comment c'est comme si Ebeka Frangore de Daire, il n'arrange pas du tout le Premier ministre. Parce que Adoum Fleke, il est très proche de Choguel. Il n'a qu'à faire attention. Parce que moi, et on pense que ça vient de Choguel. Alors qu'en réalité, souvent, c'est quelqu'un, comme l'autre l'a dit, Tapo l'a dit. Voilà. Babou Tiara ni ndoko ko ngono obdo vraiment talike élèves sous-officiers oluga taliko kuma kabe kuma imbora wakati me apuma Tiara mo chama ya ira kafoko yurugu yira akola d'abord anga kuma oka sorry Ibrahim Diallo kuna foni soro sana anga do communiquer oni fona kafoko yurugu be ko inawa bon kaba muru ibe muru don ni muru dakago c'est vrai que en recrutement mon chiti c'est ko o galontigia yurugu bulanga mali kura kono yurugu ka ye recrutement na o de jabal banko mais problème be romina parce que mais ya kuna foni soro wa ne kuna foni soro kaba ni kuna foni soro ko yurugu be ala do yere vidéo ke bololo ni amada mena biu ote fankelen police ta di foro mais police kelenga résultat mabo police ni protection civile ta boro yon fait pourtant c'est le même département quel est le débat ko ngono mun ngoni même gola chogodi nyem ko kele do débat ko ta ko ke sangay bayna même département protection civile sécurité intérieure les deux résultats à bebora d'onglet pourtant on parle de la police et pourquoi pas la protection civile on ni yurugu makola non kaba nebe kami fina ngo kele do de be fen kono kindi pas ou commission e kelenya maintenant il va donc on a foni fen do justement il da sera fait blebele ba do de commission quand on dit recrutement on met en place une commission anka ke kuna fondi la debi beba do mali kono kanam takira edem takira logement social takira police ni protection civile mo ta de bedala 600 abela ko yurugu kera beba do ko yurugu kera mais an mun be kuna foni buna kunkan anka mun defo c'est ce qui est important kaba anga mu fa e ko fa justement commission mi nous be barake dossier ou de belabe do de be dossier ou la dossier gelé ani dossier nogolé barabe damene ou la flo mais commission munu be barake comment ils sont traités quel a déterminé prenons certaines institutions vérificateur général il a combien de millions par mois prenons le clé il a combien de millions par mois munu be ka commission barake commission munu be sigi nu be ka barake anka kuma fond de dibi mune be se ka rukurgu indabla foli tew Yusuf kuna foli soro élève sous-officier ka recrutement ko do ye vidéo ke ka foko mais quand même rodon mini no ngera kanam na de exactement la même manière il y a numéro B il togo B numéro T ou be togo B do ga date de naissance bo place là moi est-ce que l'outil erreur au lieu de fraude erreur mini togo be ne o tigi fana be exister wa o tigi bi ga do e jole nyana be fo ko ale le togo be o lieu que anga balaga ni numéro abe fo aide ni ne togo be donc o de be do mais minga numéro be o de be do o te fo o ko de go c'est préparé et comme il faut quand même la clara de communiquer là c'est préparé ne n'a tracé yoro la fo ata c'est police directeur ere ba fo ko ni mo be yurugu John Mina John
jɔn bɛ sɔn ka na fɔ ko ne de ye corrupteur ye mɔgɔ ok est-ce que an bɛna temps sɔrɔ ka don communiqué kɔnɔ parce que fo an ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna Isa fo police directeur yɛrɛ ka taga fo k'a fɔ ko corrupteur ka n'a yɛrɛ yira mais s'il vous plaît a ka sɔrɔ i ma sutura fosi d'a kan k'a fɔ bon n'i nana i yɛrɛ yira i tɛ minɛ i tɛ kɛ tan i ma sutura foyi d'a kan o kun kan ka di mais n'i y'a m'o di. Ni a mot dit, c'est pour que don dɔ la police directeur ka bɔ k'a fɔ ko ko n ye weleli kɛ ko mɔgɔ ma na dɛ. Non attention. Comme ma don communiqué. Araskebe. Yes sir. An kana communiqué. Isa Kaba. I b'a dɔn kibaruya fɔlɔ bɔlen ka fɔ ko yurugu kɛla recrutement na. Suru bɛ ka police directeur min fɔ ko ale parce que suru taara n'an ye yɔrɔ jan. N ko o de ko ko majɛ foyi t'a la. Communiqué sanfɛla la. Awɔ a ye min fɔ fɔlɔ. A ka kuma fɔlɔ dɛ ko kuma min bɛ k'a fɔ ko yurugu kɛla tali la ko majɛ foyi t'a la. Ko dɔw bɛ ka nin kɛ pour que ka se ka u tɔgɔ de tiɲɛ mais au même moment ministre tilala ka bɔ k'u ka enquête dayɛlɛ Kaba ne ko n t'a siɲɛ fɔlɔ ye o l'organisation d'un concours spécial de recrutement à l'ENA n ko o fɛn bɔla ma par la cour suprême parce que majɛ b'o la ka bɔ yen ka na logements sociaux ko k'o bɔ yen ka na kanam na k'o bɔ yen ka na nin na Kaba i bɛ jigilatigɛ dɔn jigilatigɛ de bɛ ka malidenw sɔrɔ sisan parce que fɛn min i bɛ ka lata maliyɛnw tun t'i fɛ ka fɛn min ɲɔgɔn ye bilen u ɲɛna fanga min kɔnɔ Kaba les mêmes pratiques continuent aujourd'hui o jigilatigɛ de bɛ ka bonya ne yɛrɛ kan c'est-à-dire ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka est-ce que i bɛ ka geni kuma min fɔla Mali kura min bɛ ka fɔ ni maliyɛn bɛɛ bɛ ka dusu ta ni o ye bi Kaba ne ko o bɛ dingɛ jumɛn kɔnɔ bi Kaba jigilatigɛ ye o de quoi o de ka jugu ni fɛn bɛɛ ye. Ayiwa. Tu sais, j'ai rejoint Araskebe sur un plan. Tu sais, peut-être tu as dû voir mon poste. Le jour où j'ai dit que le concours de la police vient plomber la transition. Il y a la présidence qui m'a appelé. J'ai eu quelqu'un de très proche de Hachimi. C'est très grave pour l'image même encore de la transition. Si chaque fois qu'il y a concours, même s'il y a des irrégularités, des fraudes, des ceci là, Nico qui va annuler, Nico qui va boire, ça joue sur la crédibilité même du régime. Tu sais, les gens qui ont des problèmes là, moi j'ai pu, bon, tu n'as fait d'offre quoi, mais je les entends parler. Halkunu où il y a deux beaux groupes sans fait, parce que Atik nana que politique qu'elle est quoi, parce qu'il y a deux bois que comment faut qu'à faut non quoi. En fait, c'est des jeunes et ils sont nombreux. C'est beaucoup de gens. Et puis, c'est dans toutes les régions. Parce que les résultats, moi, j'ai commencé d'abord par appeler le gouverneur de Tombouctou. Parce que ils ont délocalisé le concours. Tombouctou, Kabake, Tombouctou, Gao Kabake, ainsi de suite. Mais tu sais qu'ils ont pris tellement de gens de Kati, ils sont partis les mettre sur la liste de Tombouctou. Mourahake Mintera Kati Yare. Oui, Kati, Koulikoro, Bamako, au Mourahake Yarete, Tombouctou Liska. Les gens de Tombouctou sont en train de se révolter. Moi, j'ai eu le gouverneur à l'air Madalao. J'ai dit, mais pourtant, c'est la vérité. Donc, le fait qu'aujourd'hui, là, les gens sont en train de se mettre ensemble. C'est des jeunes, comme j'ai dit, ils aiment les militaires. Ils aiment Hachimi. Et le fait que Nikerou, là, ça va encore grossir les rangs des gens qui vont se mécontents. Parce que Mourahake Mintara et Mourahake Mintora, il y a une grande différence. Aïe, Dakunia Demaron, Ato Ebolo, Munganga Kebi, logement social, Tanya Kafo, Anila, Dovero Anila, Munganga Kebi, Anduya Kafo, élève sous-officier Nundunade. Munganga c'est ce que j'ai justement communiqué Boraka Foko, enquête Binake. Mais au Kofi, on voit que Mohodona. Donc, on se moque de qui? Il y a un problème qui est. Logement social, quel est le dormir? Moi, je fais partie des premiers journalistes qui ont. Mais comment se peut faire? Mais après, Anila, donc, ce n'est pas moi qui annule. Mais communiquer mon carré, je pense que c'est pour la forme seulement. Moi, mon bouga là, je n'ai pas dans la nouvelle d'Abla. Et c'est des gens, ils vont se voir comme en victime. Et c'est pour que le groupe est comme les victimes. Donc, un jour, ça va encore être. Il suffit d'un petit truc, les gens vont les récupérer. Sur le moment, c'est Kakebi. Kabami, mais c'est Kakebi. Oui, en cas de région. Chogodi. Nambe Malikura no fait. Akilna kura ukana anna. Oui, ore la map mal. Ya kuma fam. Akewali. Ori kanga kebi. Moi, je suis entièrement d'accord avec le communiqué du directeur général de la police. Qui demande aux gens qui ont donné de l'argent d'aller se déclarer. Non, même pas ça. Kafoko fouille maké. Je vais te dire quelque chose. Un concours, c'est des étapes. Ah oui.
Les faits sont la souris. Non, mais c'est pas question de faire. C'est-à-dire. Non, fait C'est-à-dire du dépouillement. Il y a un fait Du souris. dépouillement jusqu'au résultat Il y a un fait. Non, je vous en prie. Je vous en prie, Kébé. Moi, j'ai présenté des gens qui ont Aïcha, mais il y a un fait souris. Pourtant. Il y a un fait, tu me fais des preuves. Les commentaires sont libres, mais les faits sont sacrés. Un recrutement, c'est des étapes. Quand le dépouillement là, quand la épreuve sortir là, quand la médicale là, quand la épreuve là, écoute-moi. Dobine écrit là. Mais maintenant le problème c'est quoi? C'est le résultat final. Ça c'est obligatoire. Mais quand le résultat final quoi? Wajibidon, s'il y a échec, que les gens manifestent leur mécontentement. Mais en gars un ré en gars un ré au jumain. En gars donc à fort. Tiga dusukolo minnu bɛ ni nɔfɛ a dusukolo la ni m'a sɔrɔ i tente prochainement mais tous les moyens sont bons pour que i kɛ baara ɲini ka sɔrɔ Aras Kébé mun ka kɛ Et une tête doit tomber. Ouais. Voilà, mais Aïcha, voilà, c'est comme ça. C'est des gens qui sont idiots. On va ne kɛlɛ la. Logement social Aras Kébé Aïcha Kaba. Effort depuis Aras Kébé idioto là dans un état sérieux, on organise un concours. Mɔgɔ ka mobiliser ka taa dossier déposé, ka boli, ka étape bɛɛ kɛ ka na. Dɔw ka bi de bɛ daminɛ na, olu tɔgɔ ka tila ka na fo laban na. Dɔw ma foyi kɛ, olu tɔgɔ ka na laban na. Cɛ Kaba, e ni Ala cɛ Mali bɛ yɔrɔ min na bi, degun min kɔnɔ, baara ti ka sɔrɔ, maaw ka taa concours kɛ, ka boli kɛ, ka mobilisation kɛ ka taa Kaba, ko dɔw tɔgɔ ka na parachuter Kaba, ko au quoi tout est. Les seuls responsables, c'est-à-dire, soit le directeur. Non, on n'est qu'à chéter. Non, Kaba. Si une tête doit tomber. Ce qu'il a dit, c'est très clair. Voilà. Mais c'est ce combat que vous menez. Mais c'est quand même une cause. Kébé, Youssouf mun bɛ se ka kɛ sisan Issa Kaba, ne bɛ mɔgɔw ka attention attirer fɛn dɔ la. A fɔra ko irrégularité kɛra fɛn o fɛn na. Kelen min bɛ yen nɔ k'a annulé la. I b'a fɔ min bɛ se le logement social. Ministre min b'o kunna, il est censé être du M5. Voilà, oui, directeur fana gain. Voilà. Problème toi nous là il est. Edem problème be, Edem ministre. Il n'est pas du M5. Il est proche de qui? Kanam problème be, le directeur la Kanam, il est proche de qui? Bibina et en plein Kanam directeur est sur Asidi. Très bien, en plein policigo ou colonel en plein policigo kuma fana la police fana armée et à toute sécurité au ministère de on y joga suru. Ça veut dire que Bibina j'ai dans les pays, armée militaire ou interpellé. Ama foué c'est vrai, peut-être Dobig a qui sur le plan militaire, il va faut ami baba si c'est à faut tout gamina. Mais ou que le noga mo gaminu blind ode. Ah, wo bene wa o wo nunu il faut pour ko logement social ko ama mo che ga datu asimingo cabinet combat ke anyi mo ye ya no ko 1h du matin ka wele ga taga u ga contrat signé edem problème na 1h du matin kam go wele ga tagu ga contrat signé i boliga na jona mo ye kalo sabage u bugu ga sarata uma edem kilo la edem taga jugunin be uma bla yoroshi kalo sababu ga u bugu ga sarata mais uma bla yoroshi. Et quand on t'a créé yano, au fond ni politico ni on a dit, il y a un numéro B, moi mi bina depuis, autour, attirer manga ça, attirer manga parce que moi mi nous B no bi, am sega, na sur mon côté ami ga faut bigo premier ministre de biga et moi alimenter, il va faut biga faut tout comme aujourd'hui, moi je veux que anga yere ni ga sur tout jore mu ni. Ayo, amba foka awali madoka, Kenya ni wakati tuga wakati bana pepe amba foka awali madoka abana ka demba ya, faut se uka fait non. Mohamed Karambe Orange Mali la ambe ifo Wamza Sissoko Jokolojo Foli Babe Kadima Almami Sangata ORTM na Youssouf Kampo Alassane Suleiman ambe ifo encore ga ayere ba fe anno bi amba foka wali madoka foli di aw kelengel la bela jelema aw munube kaname yata sai ambe ifo tanturo ki atonton yang ya foka tifugala amba bela jelen foka wali madoka kanumba kelengel na bela jelen fo Mohamed Keita kabo Espagne askior Madu Keita kabo Espagne bibina abe anfe anno abe senu ambe afoka wali madoka fena ya sembo akono koro kana groupe renouveau mo laje ambe afoka wali madoka bitu napo alebe nega karafela radio fanfe Ousmane Togo et réalisation Draman Kone Dak Alebe Régie d'antenne na amba ufoka wali mado au kambe doka kunwera ni jamuka kele kene ka mawele ogun ami Baba Cissé Le Figaro Sori Ibrahim Diallo renouveau Mamadou Diarra Aras Kébé Kafra Youssouf
Kulubali kan ka bɔ radio Rampar la ani Actuel Media. Wasalam aw kan bɛn.